Bi ye tarata ye, octobre kalo tile 28, san 2025. An minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna, an ka ɲɛmaw olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn. A yirala k'a fɔ Mali ale ni Moritani frontière o yɛrɛ kɔni datugula an ka ɲɛmaw fɛ ka sanga ni lakana o yɛrɛ kɔni kunkan ko, walasa lakana ale ni basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna, ka binkanni wale ale ni yuruku yuruku ko o kɛlɛ. Fɛn min ye an ka ɲɛmaw ye, olu yɛrɛ kɔni a décidé ka frontière ko o yɛrɛ kɔni datugu Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Moritani ale éleveurs, olu kɔni kamana gannen kosɛbɛ. U yɛrɛ kɔni bala ka welewelemada k'o kɛ ka ɲɛsin u ka autorités ma, walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ telima sɔrɔ, ka sababuya kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni Moritani ale yɛrɛ kɔni bagan feerelaw ka bagan ta 100 100 sara la, 70 o yɛrɛ de kɔni bɛ na an ka jamana kɔnɔna na ba Maliba. Nka ka sanga ni lakana ale hukumu kɔnɔna ye, an ka kɛlɛkɛcɛw, an ka ɲɛmaw olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bamako ale ni Nouakchott ye, doni min yɛrɛ kɔni bɛ k'a kɔnɔna na, ka frontière yɛrɛ kɔni datugu pewu. Ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, état major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya bila octobre kalo tile 27, san 2025 kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ octobre kalo tile 26, san 2025, an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wulikajɔ ani u ka baara dɔnniya, o sera ka kɛ sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bɔla ka binkanni wale tigilamaw ka binkanni wale da ka o yɛrɛ kɔni bɔ a ma, ka sababuya kɛ a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ sa. Fɛn min yɛrɛ kɔni binkanni wale tigilamaw ye, olu yɛrɛ kɔni bala ka taa ɲagata ko o ta ka ɲɛsin citerne ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la citerne minnu ni olu bɛ don ni taji ye an ka jamana kɔnɔna na. Nka a yirala k'a fɔ convoi min ni o yɛrɛ kɔni bɔla nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka binkanni wale in ka ale yɛrɛ kɔni bɔ a ma kɔlɔncɛbakaw olu ka yɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni ale région na. État major général des armées a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma, ka sanga ni u ka wuli ka jɔ ani u ka baara dɔnniya cogoya ye. Halisa an bɛ to tajiko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye camion citerne 400 ɲɔgɔn kɔ, o yɛrɛ de kɔni donna an ka faba kɔnɔna na kunun tɛnɛndon, octobre kalo tile 27, san 2025 kɔnɔna na, walasa ka taga ni ka segin ko o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔdenw ma. Fɛn min yɛrɛ kɔni transport routier, olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka bisi dɔ ko o yɛrɛ kɔni bila an ka faba kɔnɔna na, minnu yɛrɛ kɔni bɛ bolili daminɛ bi tarata, octobre kalo tile 28, san 2025 kɔnɔna na, fo ka taa se kari ma, novembre kalo tile 1, san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn ninnu ye, u yɛrɛ kɔni bolili bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 11 ma, ani wulada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn ninnu, u yɛrɛ kɔni bɛ yaala an ka faba ale yɔrɔ caman na, minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fo ka daminɛ Banginɛda la fo ka taa se Tour d'Afrique yɛrɛ kɔni ma. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bisi 5 ye, o de kɔni bilalen don o sira in kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Africa Tour ale ka kari 2 la. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sanankɔrɔba sira ye fo ka na se Tour d'Afrique ma, a yirala k'a fɔ Air Ɲɔnɔ ale yɛrɛ kɔni kari ka den 5 bɛ bila o sira kofɔta in yɛrɛ kɔni kan. O tɛmɛnen, a yirala k'a fɔ aéroport sira, fɛn min yɛrɛ kɔni Air Ɲɔnɔ ka bisi kelen ani fɛn min yɛrɛ kɔni Bani Transport, o fɛnɛ bisi kelen, o bɛna bila nin sira kofɔta in yɛrɛ kɔni kan, Moribabugu rond-point fo ka na se Moribabugu fo ka taa se Gabriel Touré ale rond-point ma. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bolimafɛn 4 ye, o bɛna bila o sira kofɔta in kan. Min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Douentza Transport ale kari 2 bɛna bila o sira kofɔta in kan, ani Bani Transport, o kelen fɛnɛ bɛna bila nin sira kofɔta in kan, ani fɛn min yɛrɛ kɔni Benso Transport ye, o fɛnɛ kelen bɛna bila ale sira kofɔta in kan. Min bɛ tali kɛ Kati yɛrɛ kɔni na fo ka na se Carrefour des Jeunes ma an ka faba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ a ka transport o 3 bɛna bila o sira kofɔta in yɛrɛ kɔni kan, ani Bani Transport, o fɛnɛ 2 bɛna bila o sira kofɔta in kan. Min bɛ tali kɛ Samaya sira ale kɔnɔna, a yirala k'a fɔ Benso Transport, o fɛnɛ kelen bɛna bila o sira kofɔta in kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sonɛfo, o fɛnɛ kelen bɛna bila o sira kofɔta in kan, ani Douentza, o fɛnɛ kelen bɛna bila nin sira kofɔta in kan. Ka taa Samakɔkaw olu fɛ yen nɔ, a yirala k'a fɔ bolimafɛn 3 bɛna bila olu ka sigida yɛrɛ kɔnɔna na, min bɛna fɔ an ka faba ale kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bani, o yɛrɛ fɛnɛ den 2 bɛna bila o sira kofɔta in kan, ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye Stop Transport, o fɛnɛ kelen bɛna bila nin sira kofɔta in kan. A yirala k'a fɔ bolimafɛn 27, o yɛrɛ de kɔni bilalen don jamana kɔnɔdenw ka disposition na, min yɛrɛ kɔni bɛ yala an ka faba fan caman na, walasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ taga ni ka segin ale kunkanko la, yanni ɲɛ ka sɔrɔ tajiko yɛrɛ kɔni na. Ka sanga ni kiri kunkanko ye, kunu tɛnɛdon an bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Musa Mara ni ale y'an ka premier ministre ni a minɛna an ka lakana tigilamaw fɛ, a bɛ wagati damadɔ bɔ. Ni a yɛrɛ kɔni minɛ kunba kɔni tɛ dɔwɛrɛ, ni a kɔni tun bɛ kunnafoniya minnu jɛnsɛn a ka bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ, minnu yɛrɛ kɔni kun sɛbɛntiyalen tɛ, fo ka taa se kumakan dɔw ma minnu yɛrɛ kɔni tɛ an ka ɲɛmaaw fɛla ye, fo ka taa se jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni futinɛni yɛrɛ kɔni ma. A yirala k'a fɔ o de kɛla sababu ye k'a to u kɔni bɔla ka an ka premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara ale minɛ. Nka kunu tɛnɛdon octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ ale ka délibéré yɛrɛ kɔni kɛla. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye tribunal du pôle national de lutte contre la cybercriminalité ye, ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ Musa Mara ale kan ka san 2 o kɔni kaso kɛ, san 1 ko a yɛrɛ kɔni b'o kɛ a datugulen. O tɛmɛnen, a yirala k'a fɔ k'a kan ka amani min yɛrɛ kɔni sara sa, o de ye sefa wari 100 000. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnakɔ ale ni farikolo ɲɛnajɛ ale minisiri ye, monsieur Abdoul Kassim Ibrahim Fomba, ale bɔla ka communiqué bila kunu tɛnɛdon octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na, ka ɲɛsin an ka influenceur ma, fo ka taa se communicant yɛrɛ kɔni ma, ani maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don TikTok ma. Maa o maa ni e yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛn kɛ ka a bila bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ, ani maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɛbɛnni ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ, wele bilalen don olu bɛɛ lajɛlen ma bi tarata octobre kalo tile 28 san 2025 kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 14 sanga 30 waati, stade Mamadu Konate ale kɔnɔna na, walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u seko ale n'u dɔnko yira jamana ale ka ɲɛtaga la. Jawando Service wulila deliko la ko kura. Aw bɛ Jawando Service dɔn ni sojɔ, terrain feere, ka taa se topographie, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando Service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando Service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de, a ɲɛfɔ Jawando Service ye, a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando Service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando Service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ, walima i ka plan de b'i bolo, a di Jawando Service ma, u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a d'i ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don, dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo, Jawando Service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la, nin bɛɛ ye Jawando Service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye. O tuma Jawando Service, a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la, u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la, nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48. Jawando Service ka hakilina, maliyɛn kelen so kelen. Walasa ka yuruguyurugu ale ni binkanni wale ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye, olu kɔni b'a la ka u seko ani u dɔnko yira. Ka sanga ni an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye, brigade des stupéfiants ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna na, wulikajɔ min ni o yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya tun bɛ commissaire principal de police Musa Batili bolo, min yɛrɛ kɔni kɛla octobre kalo tile 13 ka taa don octobre kalo tile 15 la san 2025 kɔnɔna na an ka jamana la. A yirala k'a fɔ ko u bɔla ka opération ba fila kɛ an ka faba kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ u ka opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u bɔla ka u tɛgɛ da maa saba. A yirala k'a fɔ u ka nin opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u bɔla ka u tɛgɛ da maa saba kan. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka cannabis ale yɛrɛ kɔni biriki 45 ɲɔgɔn kɔ, ko o yɛrɛ de kɔni sɔrɔ, ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka fura suguya dɔnbali dɔ ye, minnu yɛrɛ kɔni ni olu kɔni dagalen tɛ fiyewu, ko o fɛnɛ carton 90, ko u bɔla ka o fɛnɛ sɔrɔ. U ka opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni senfɛ, min yɛrɛ kɔni kɛla Yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ octobre kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛliw daminɛ kabi centre ville la fo ka na se Yirimajɔ, ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka u tigɛ da kɛ maa dɔ kan. Maa kofɔta yɛrɛ kɔni, ko valise de kɔni tun b'a bolo, valise min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni cannabis ale yɛrɛ kɔni biriki 45 ɲɔgɔn kɔ, ko o de tun b'a bolo. Ka sanga ni u ka lakana tigilamaw fɛnɛ, ka sanga ni lakana tigilamaw ka wulikajɔ fɛnɛ, u tilala tuguni ka u tigɛ da maa fila o yɛrɛ fɛnɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ kan. Halisa Ala ka jamana in basigi. Octobre kalo ni ale dɛmɛ kalo ye, a yirala k'a fɔ sibiridon octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na, Sajɔlakaw olu fɛ yen, fɛn min yɛrɛ kɔni maa 91, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ. Ala lajarabi ye maa minnu sɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko dɛsɛ o yɛrɛ kɔni sela maa minnu ma. A yirala k'a fɔ nin maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni na, fɛn min yɛrɛ kɔni maakɔrɔba 26 ɲɔgɔn kɔ, o fɛnɛ tun bɛ dɛmɛ sɔrɔ ta ninnu yɛrɛ kɔni cɛ la. Dɛmɛ yɛrɛ kɔni donna maa minnu fɛ sa, o de ye Société d'exploitation des mines d'or de Sajɔla ye, SEMOS SA. U yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ kɔnɔna na, a yɛrɛ kɔni kun lafalen don balow la, min bɛ tali kɛ malo la fo ka taa se sukaro ma, ani tulu, ani makɔrɔni, ani a ɲɔgɔnna caman. Maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ sa, u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ in donbagaw yɛrɛ kɔni ma. Dɛmɛ yɛrɛ kɔni dila ka ɲɛsin octobre kalo ni ale ye dɛmɛ kalo ye o ma. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ taa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kalata ni o yɛrɛ kɔni kɛla sibiridon octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na, ni a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Alassane Dramane Ouattara, ni o kun ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye, ni ale kun bɔla ka sebaaya sɔrɔ sondage yɛrɛ kɔni na kunu tɛnɛdon octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na. Kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Alassane Dramane Ouattara, ni ale kun y'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye kabi salon, a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sebaaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata in ale kɛnɛ kan. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn jɔn na.